Janjo Massa. Fanta tumota. Kanubagaw kɔrɔtɛlen do bɛ fɛ ka dɔn kibaruya jumɛn de bɛ an ka jamana kunkan. N'Ala sɔnna an bɛ fo ka laban ka se ka foli belebele di lajɛbaw ma ka yira u la k'a fɔ bi ye tarata ye bi fana ye tarata ye bi ye tarata ye bi y'a damana tarata ye tuguni Mali kɔnɔna na o kama an b'a fɔ an lajɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen k'u k'u bisimila don kibaruyaw olu kɔnɔna na tako fɔlɔ Radio Matin ale kɛnɛ kan. Kunnafoniya minnu ni olu bi senna teliyala min ni u bi tali kɛ an ka furancɛ fanga ma ɲɛma ni u bɛ bandaw kofɔ o kumana n'a ka Premier ministre Muktar Wan fo ka se ka don u jɛɲɔgɔn caman ma an bɛ waati min na ko sisan olu kɔni tɛ u yɛrɛ sago la u bɛ kati nka hakilila jiginna min ni u bi tali kɛ ntɛnɛn na n'o ka bɛn kalo yɛrɛ ale tile 24 ma san 2021 n'a bɛ mɛn kalo kofɔ o kumana kibaruyaw dilen kɔ Premier ministre ale kelen kɔ ka walan sɛmɛ ka tile 11 kɛ Muktar Wan waati min na ale walan sɛmɛ ni ka laban ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka kɛ kumana a yɛrɛ nɔrɔbila ye o kumana tile 11 ministre ɲɛma Muktar Wan a y'o de kɛ walasa ka sɔrɔ ka gouvernement kura o lisi ni ka o di o dili bɛnna ntɛnɛndon ma kalo tile 24 n'a bɛ mɛn kalo kofɔ san 2021 o lisi kɔni waati min na o kunnafoniyaw n'o kibaruyaw olu kɔni dira jateminɛ fɔlɔ minnu n'olu yera kɔnɔna na o de ye maa minnu ni olu ye dan sigi i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita IBK ale ka fanga na utukalo tile 18 san 2020 waati ya i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ o maaw la kolo girinba dɔw o kumana i k'a dɔn pan kɛra olu kunna walima olu nɔrɔ bilala i k'a dɔn ni général dɔw ye hakilila jiginna a bɛ ministre min ɲɛsinnen don kumana wulumasiri tabaw ni an ka kɛlɛkɛ cɛkɔrɔ kunkanko kibaruyaw ɲɛnabɔli ni ka u kofɔ n'a bɛ colonel Sadio Kamara u kofɔ fo ka se ministre min ni ale ɲɛsinnen don i k'a dɔn an ka jamana lakana ni jamanadenw ka bolola hɛrɛ lakanani ni u fana ɲamaya tun bɛ colonel Modibo Kone ale i k'a dɔn kofɔ olu ma kofɔlen minnu ni k'a dɔn maaw do minnu ni olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ dansigi Burama Ibrahim Boubacar Keita ka fanga na k'a dɔn jateminɛ fɔlɔ kɔni b'olu k'a fɔ olu ma ye gouvernement kɔnɔna na a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati jan ye a fɔ cogo wɛrɛ la panko kelen ani ɲɛwa a kɔni kɛra i k'a dɔn waati min na nin jaabi ni n'o bɛ tali kɛ nin gouvernement in tɔn tɔgɔ bɔra ka bin o kada a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ paraw ni bɔrɔ kɔnɔ bila ye o kumana o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka tugu waati tugulenw nɔfɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministre ɲɛma n'a bɛ Muktar Wan na ale ko fɔ ka se k'a dɔn furancɛ fanga ma ɲɛma bandaw ani furancɛ fanga yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaya so n'o bɛ Kuluba o kumana présidence ko fɔ maa min ka baara ɲɛsinnen de sɛbɛnkow ɲɛnabɔli o la ka fara maa wɛrɛw caman kɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka mɔlɛla k'u fara ɲɔgɔn kan ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ ka taa n'u ye Kati kan Sunjata o kɔnɔna na o kama an bɛ waati min na ko sisan ka jamana ma a bɛ se k'a fɔ jatiw kɔni sɛbɛn kɔrɔ firigelen don a ɲaamin bɛ kosɛbɛ nka min kɔni kɛra i k'a dɔn maa minnu n'olu ye nin ma ko fɔlen Muktar Wan ani bandaw kunnafoniyaw yɛrɛ k'a fɔ ko u sira ye nka an yɛrɛ ka min bɛ tali kɛ Amadu El Konare la ale bɛ kɛnɛ kan waati kunkurunin an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa a ka se ka walawalaliw kɛ anw ni aw bɛɛ lajɛlen nin ko u kɔnɔna na ka kibaru wɛrɛ min da u kan Union Nationale des Travailleurs du Mali INTM a b'o ko fɔ ntɛnɛn ni kumana olu y'o ka k'a dɔn baara bila ko 2nan nundon baaraw ka olu kɛ o kumana yani an ni Amadu ka ɲɔgɔn lasɔrɔ min bɛ tali kɛ INTM kɔnɔna tile 5 kɔfɛ u ye tile 5 wɛrɛ tuguni u ye o kumana o baara bila kɔni ni ka u nun don o yɛrɛ k'a fɔ n'o fana ma k'a fura ye k'u na taa bada baara bila o la nka ka bɛn n'o ye u ye kunnafonidilaw fana wele ni ka kibaruya dɔw k'olu latigɛ o kama maa min ni o ɲɛsinnen don hakilila jiginna syndicat min n'u ka ma ko syndicat autonome des greffiers secrétaire parquet o kuma olu ka kɔrɔfɔ lasela n k'a fɔ ka maa ɲɛma ale ye kibaruya dɔ di Umar Koyita ma an bɛ jɛ ka o lamɛn ni ka sɔrɔ ka Amadu El Konare lasɔrɔ ka bɔ Katikaw olu fɛ yen nɔ kumana dugu jɛra cogo min na. Sigikafɔ min kɛra Premier ministre Conseil national du patronat n'o ye CNPM ye ani Union nationale des travailleurs du Mali UNTM cɛ préavis de grève min déposera UNTM fɛ avril kalo tile 26 san 2021 bureau exécutif central UNTM tɔgɔ la a n'a jɛɲɔgɔn syndicats olu y'a kɔlɔsi ni dusumakasa ye ko sɛbɛko o tɛ gouvernement fɛ ani ka i jɔ i jɔyɔrɔ la o ma kɛ gouvernement taala ye u y'o de yira an na sigikafɔ in sen fɛ o la sa
o jɛkafɔ kɔnɔna na min bɔra kɔnɔ o tɛ ko sɛbɛnman ye o tɛ ko basigilen ye o tɛ ko nafaman ye baarakɛlaw bolo ka da kan département min kan ka ko ta o ɲɛma fɔ direction minnu kan ka baara kɛ o ma yira wa sɛbɛkan foyi ma bɔ a la min b'a to sɔn bɛ k'a ma o kama sa UNTM a n'a syndicat jɛɲɔgɔnw olu ko u ka grève min n'u y'a bololatigɛ n'a bi daminɛ tɛnɛndon n'o ye sini ye mai kalo tile 24 ka taa juma nata la mai kalo tile 28 san 2021 ko o bɛ kɛ fo ka taa s'a dan na wa n'o ma bɔ k'a daminɛ juma mai kalo tile 28 a bɛ kɛ grève badaw ye. Tu ye Ousmane Christian Jara ye ale min ye maa minnu ni olu ɲɛsinna bɛ administrateur civil olu kofɔ u ka farankatɔ o kumana o ma ɲɛma ye a ye an y'a yira o la k'a fɔ Amadu El Konare bɛ katikaw olu fɛ nin waati na min ni o bi ka dɔ furancɛ fanga ma ɲɛma Muktar Wana ani u n'a kɔrɔma caman kofɔ olu bɛɛ lajɛlen bi bolola kabi kunungo fitirimagba fɔ ka se nin tuma in na an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ Amadu ye kɛnɛ lasɔrɔ o kumana ka lasɔrɔ Amadu i ni sɔgɔma. Amadu an y'a ye k'a fɔ kabi kunun fitirimagɛn fɔ ka se sisan ma min ye furancɛ fanga ma ɲɛma Bandaw ani a ka premier ministre Muktar Wana olu bɛɛ lajɛlen kunnafoniya y'a d'a ma k'a fɔ u bɛɛ k'a dɔn kan Sunjata la ni sanga in na yala surɔ kɛra kɛcogo jumɛn na mun bɛ yen ni maa bɛ se ka o jateminɛ kati nin waati in fana na. Idrissa Siribe an bɛ fo ka filɛbaw ni lamɛnbaw fo yanni k'a fɔ mun kɛra surɔ mun kɛra wula fɛ fɔlɔ sabula o bɛɛ lajɛlen de nana ni nin ko ninnu ye a ma dɔw ma na k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ minisiri falen kɔni baaraw bɛ sen na nka bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ko dɔ kɔni bɛ yen nka mun bɛ tigitigi o de ka ɲi maaw gbɔn o kamana a dɔnna k'a fɔ minisiri yɛlɛma kɔni ko juru caanilen don kosɛbɛ sabula min ye minisiri ɲɛma Muktar Wana ani Bandaw tun ye hakilina minnu ta u tun b'a fɛ yɛlɛmaw ka kɛ cogo min na gouvernement kɔnɔ o kow de kun jugu jalen don kosɛbɛ u ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ nka kabi jaabiw bɔra kunun n'o ye maa minnu sugantira ni maa min b'a faamu min ye colonel Sadio Kamara ka taa se Modibo Kone ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye CNSP kɔrɔ minnu ye fanga dafiri n'olu y'u yɛrɛ yira kosɛbɛ o cɛ ŋaraw ye olu caman ye k'a dɔn gouvernement kura ninnu na kabi ye maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ nin ko in tɛna bila ten kabi gouvernement kɔni lisi bɔra cɛdenw kɔni n'o ye finitigilakaw ye u kɔni mobilitigiw ni marifatigiw taara Muktar Wana ale ka denbaya la o min yɛrɛ ni président ta ka surun ɲɔgɔn na ka se ka olu fila bɛɛ salo yɔrɔnin bɛɛ ka na ni u ye kati Idrissa o de kɛra ni kuma yɛrɛ cɛrinna bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ k'a fɔ jamanakuntigi ani minisiri ɲɛma ko tigɛ dalen don olu ka finitigilakaw fɛ ka na kati effectivement maaw ye fɛn minnu fɔ a dalu jɔnjɔn tɛ bɛɛ bolo nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maaw ni kalama jiginna kati kan kɔnɔ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yen ani o yɔrɔnin bɛɛ u donnen kan kɔnɔ min ye bouclage min kɛra n'o ye ka marifatigiw jɔjɔ kati kan donna ni bɔdaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi yɛrɛ jabala bi yɔrɔ min na kan kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen y'a yira maaw la k'a fɔ ko dɔ bɛ yen o dongabɔw de tora sen na nka min ye lajɛ balilen dɔ kɔni sigira o waati min yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ lajɛ in ye lajɛ gɛlɛnba ye k'a sabu kɛ kow doncogo ani a bɔcogo ye Idrissa Sidibe wulada yan fan fɛ o kibaruyaw de diɲɛsɛnna ni bɛɛ lajɛlen y'a fɔ i ta fɔcogo la o y'a sɔrɔ renouveau yɛrɛ ɲɛmaaya so tɔgɔ la anw sera ka don kɛnɛ in kana se ka na kow tacogo jateminɛ Idrissa Sidibe kow daminɛna o cogoyaw la ten tɔ nka maaw tun bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala Sadio ninnu bɔli gouvernement kɔnɔ o de digilen don maaw la walima mun de bɛ yen o kɔni ɲininkaliw bɛ yen wa hali bi n'a ka bi ɲininkali caman bɛ o kow kanna na surɔw kɛra cogoya min na maa minnu bɛ yen n'o ye président yɛrɛ ye Bandaw ka taa se minisiri ɲɛma Muktar Wana ani minisiri kura min bɛ yen ni o sugantira ka bila
i k'a dɔn lakana ko kunna olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana kati kan kɔnɔ u sira ye wa an bɛ waati min i ko sisan kibaruya min bɛ anw bolo o ye hali bin'a ka bi u bɛ kati kan kɔnɔna la nin wagati min na Idrissa Sidibé. Ayiwa Amadu El Konare y'a fɔ ko u bɛ nin waati na yala ni ye nin tugu kɛra a bɛ kɛ sababu ye ni ka bayɛlɛma don maaw ka u kumana u ka kɛcogo kɔrɔw ni u taabolo kɔrɔ la yala kati yɛrɛ kan kɔnɔna bi cogo di doniw ni bɔliw bi cogo di ani maa bɛ se ka jumɛn jateminɛ a ko la tuma min na ni an bɛ ka nin kɔrɔfɔkan ninnu lase. Idrissa Sidibé o yɛrɛ ye ko in na maa kamanagan yɔrɔ ye nka maa min b'a faamuya a b'i ga i kamana kabula kabi kunu wula fɛ ninnu nana don kati kan kɔnɔ réunion bannen kabi o wagati ni i y'a ye mɔgɔw tun bɛ ka tɛmɛ kan kɔnɔ hali yɔrɔ minnu kun barrière dara o caman kun labilala katikaw bɛ ka taa u ka taa ni ka seginw la gɛlɛya foyi t'a kɔnɔ ne yɛrɛ siɲɛ sabanan de filɛ nin ye ka Asimi Jabala lamini k'a bɔda 4 bɛɛ lajɛlen ye ba dawula kama ka taa walasa ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka tɛmɛ gɛlɛya foyi tɛ yen nka min ye Asimi yɛrɛ Jabala ni o ye bouclage kɛlen don o yɔrɔnin min na o kɛlen don ka bɛrɛdɛmu 3 ɲɔgɔnna jɔ laadala bɛrɛdɛmu ti jɔ yɔrɔ la n'o y'u ka mobili lahawtaba in ye finitigilakaw jɔlen don ni marifaw ye o yɔrɔnin na nka kan yɛrɛ donna min bɛ yen n'o ye rond-point ye mototigi fara mobilitigi kan maaw bɛ tɛmɛ ka don kan kɔnɔ nka n'i sera Asimi Jabala n'an sɔmilen m'a fɛ k'a fɔ maa ninnu bɛ yɔrɔ min kɔnɔ i k'a dɔn i ti tɛmɛ o kɔni da la sabula finitigiw jɔlen don o jɔda 4 bɛɛ a n'a woni ninnu bɛɛ la barrière yɛrɛ dalen don ka se ka o sira yɛrɛ tigɛ maaw la o kɔnɔnanin na nka n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko yɛrɛ kɛcogo la Idrissa Sidibé k'a fɔ ko mana kɛ ninnu kɔnɔ k'u bɛ fɛ k'a kɛ kirini wɔyɔ ye a ti ka kɛ ni kirini wɔyɔ ye ni i bɛ ka tacogo jateminɛ k'o jɔ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni magan ye hakilina min mana kɛ u la a kɔni bɛ ka kɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn kɔnɔ fɛɛrɛ min kɔni b'a to a tɛna kɛ kirini wɔyɔ ye nka ɲininkali min bɛ yen o ye ɲininkaliba jɔnjɔn 4 ɲɔgɔnna ye maa caman bɛ ka min kɛ u yɛrɛ la yala finitigilaka ninnu bɛ mun ne nɔfɛ tigitigi o de ɲininkali tɔ min bɛ yen u b'a fɛ ka jamana ɲɛmaa ta k'a jɔ kɛrɛfɛ de wa o ɲininkali tɔ min bɛ yen jaabi ma sɔrɔ o la u b'a fɛ de minisiri ɲɛmaa ka taa ka bɔ yen wa o ɲininkali bɛ yen jaabi ma sɔrɔ o la u b'a fɛ de maa minnu bɛ yen ni gouvernement bɔra segin ka kɛ gouvernement cogoya de kan a ma diya u ye wa o ɲininkali fana tɔ min bɛ yen kuma dɔw fana bɛ kumaw kɔnɔ ni o ye ko maa dɔw sɔmilen don Moktar Wan ani a ka jamana faama fɛ k'a fɔ u b'a fɛ k'u sen don Biziba ka kow la minnu ye java ye ka ɲɛsin an ka jamana ma o fana ɲininkali bɛ yen jaabi jɔnjɔn ma sɔrɔ o la Idrissa Sidibé nka min kɔni bɛ ka maa caman guwa kamana o ye kabi ko in daminɛna fɔ bi finitigilakaw ma kibaruya jɔnjɔn foyi di communiqué ma di u ma dantigɛli kɛ u ma foyi kɛ min bɛ se k'a fɔ mɔgɔw k'a fɔ tigitigi nin yɛrɛ de don nka kunun sufɛ surɔ kow kɛcogo la i b'a ye kabi fitiri fɛ 19h wagati garde nationale olu kɔni dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ colonel Sadio Jabala la maaw dɔw tun y'a yira o waati k'a fɔ Sadio ni Modibo 2 ye garde ye olu bɔlen don gouvernement la a n'a kɛ i ko java dɔ ka ɲɛsin garde nationale ma nka min kɔni jɛli minɛ yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ se k'o sɛbɛntiya o ye k'a fɔ ko in kɔni bɛ niveau min na gɛlɛya foyi tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in kɔni na an y'a daminɛ sidɔ ka n'a bila nin wagati la k'a fɔ sɔrɔsiw yɛrɛ dama tɛ ka kuma da kelen na u bɛɛ lajɛlen b'a la ka kuma da kelen na anw ye kibaruya min sɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ko tɛ finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔnɔ nka nin jarala jalatigiba dɔ la ka se k'o lasɔrɔ surɔ o y'a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ Asimi ninnu ye ko kɛ cogo min na o ye hali de hakilisigi ni jigitigi don finitigilaka tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'i ye ko tacogo lajɛ garde 2 ka ta k'olu bɔ gouvernement la alors que olu 2 bɛɛ fana ye maa ye maa minnu jɔyɔrɔ bonyana fanga dafiri waati kɔnɔna la n'a ko kuma faamu finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ ko n'u yɛrɛ dama bɛ ɲini ka janfa ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka ala barika la kibaruya min bɛ anw bolo an ka ɲini na sɔrɔ fɔ ka se sisan ma gɛlɛya foyi tɛ finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko in kɔni kanna na nka ɲininkali ye min ye ninnu bɛ u bolo hali bi kati ya u ka laɲini ye mun kelen kelen ye jɔnjɔn o de ye ɲininkaliba ye baasi tɛ Amadu hakili la i na to i k'a dɔn ni ka kibaruya ni kunnafoniya tɔw fɔ ka se tile tɔw ma n'a ye min lasɔrɔ o kumana i ka se k'o d'an ma teliyala walasa malidenw ka bɔ kunnasiri la an ka foli b'i ye nce anba
Kunare ambi hakila jinke ka fo ni tuye Amadou El Kunare aya irala ka fo mi ni obi talke gouvernement koni baylema li aka kanka hakila jinke ka fo gouvernement baylema konnana mamunu ye dansigi kaddo mi ye Ibrahim Boubacar Keita ka fangana inafo amaduru konnana ma fla tumbe ulumunu nu joro tungabo kaddo gouvernement kono abe kullal Sadio Camara ko fo ale kumbe kaddo ka fo ministre to mi nyashine ndo anka wulu masri tabawni keleke che koro kungango kibara nyina boli ula irala ka fo ukoni ukumana alekum bora ikado gouvernement na bi kullel mudibo kune fanani ka ukufo min nyeshine kundu anka jamana wulu mi no bitalike kado mi ni o ministère de la protection civile no ya anka jamana deunka lakana ni jamana deun ikado uluka bulla here ukumana ulakana ni abu ukufo ulu mafla bela jele koni kun simbora ikado gouvernement na nga kaka moka hakila jinkafo nunun kunye maduru de doni mi na ikado CNSP abi sigi sinka mi bitalike ikado kullel Asimu Goita alemi vice-président ibi au fora se kado ka fo kullel Maliki Diaw alemi fana ye kado ka fo Conseil national de transition manyema ani kado ka se kullel ikado Ismaila Wage alemi ministre mi nyensinendo kado mimi talike jamana de union anche chef ben okungo kibarama o mafla munu fana tumbe fara nunga abi kullel Sadio Camara ko kofo ani kullel Modibo Kone okumana nu ma duruye munu ni ulu koni kere kado CNSP ikado chedunye ngajira kunkera ka fo ko gouvernement kuraina mafla kun simborala wa bella jilenye ikaro ka fo ministry ye munu kunyashine wulu masiri ko kungo kibranya bolma fanta niye kibarola kumba bawye anyemi la soro kabo Amadou El Kunare yoro ani jatumne munu fana be ka fo na bi senambi watimne ko sanga min nafaka bunna ko sobe ani ka fo jien tombawye kado ye sebenuke kaira ka fo kumana teliala mimbi talke bandawani muktar wanu kaseka kanabla alini ukonima ukumana konita kanyeshi wali ketugu manga uya ira ka fo ka kartelela mamunu nulu yeni mako fole no ku senatela wala sa ka ikado ka seka fie boda ko la soro fantatu muta Idrissa Sidibé Janjo Massa Amifo kuna foni teliman sanuma oyeni kadi kanumba kelingelena bela jelema kairu la kafo kuna foni amundiruma asekesekeleno Janjo Massa Amifo ikatimina njala alsa amefara nyokonka ameduwa udike Allah sona malikoi ala kasega malikolo suma chuko yamina sisa ametaka sori Ibrahim Diallo fanfelala sokomadaina tanga sigi metogodi anga siraba obela halaya jumena anazare blasiral kan jumanfo bimato ameseka anjanto ayerela kanjanto mogo wɛrɛ la siraba kanaw la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni Daw ka yamaruya kɔnɔ aw ni sori Ibrahim Diallo bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna tan ni ka segin kunnafoniyaw di an ma